fanga sɔrɔ ka du ta fanga di Ala ka ɲɛmɛ ɲɔgɔn sini kɛnɛ laban madam amina rabi ala ko dugawu minɛ hali n'o tɛ nin ko in kɔni nin kɛra tare ko ye karamɔgɔ ni nisɔndiya min da ne Absa Golo kan depuis n bangena ma deli ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɛ non zen ta kɔni confirmé la n'a fɔra ko fɔlɔ a tun bɛ wuli yɔrɔnin kelen a bɛ bila i b'a dɔn ko nin y'a kalo 1 de sisan ko kanku seginna a nɔ la karamɔgɔ ka ca ni kalo 1 koyi ayi mais danaya sa kɛ o kɔni n ka tun bɛ da ka wuli a bɛ da ka wuli a bɛ na mɔgɔw fɛ kɔfɛ a bɛ bali ka segin mais sisan kɔni a ye kalo complet dafa karamɔgɔ ne bɛ fɛ k'i ɲininka n'a ma k'i ma baasi ne ko ne bɛ si a fɛ yen nɔ yɔrɔ a ka fɛn ninnu tɛ foyi n'a banna pewu a banna hali nin wagati a mɛnna ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka nin yɔrɔ nin na mais ne tun bɛ ka gasiya non a ye ɲininka foyi tɛ ne cɛ o e ne bɛna mun f'e ɲɛna i ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ mɔgɔ min senkɔrɔ kɔni o ka kuma b'i tɔɔrɔ bilen mais i dɔgɔnin mana kɛ cogo cogo n'a ye muso furu i kan ka bonya koyi o fana ye tiɲɛ n'o tɛ dɛ a tɛ ka hali manamana kan foyi fɔ sisan nin wagati na kɔni dɛ mais maa t'a dɔn ni kanku bɛna ka kow daminɛ wagati a est ce que nin bɛna wuli bilen karamɔgɔ ala kana nin k'a wulili ye n'o tɛ bɛn min bɛ ne ka du in kɔnɔ nin wagati na ko du sisan masina ka diya de quoi wallahi hali bɔli nɛgɛ tɛ mɔgɔ minɛ a den ala cɛ sisan i b'a dɔn o ko min bɛ yen sisan komi n'a ma ɲɛ nin ko bɛɛ banna sisan an filɛ wagati min na sisan n b'a dɔn Sufi jɛra a ka wari in kɔ Sufi jɛra a kɔ barisa Sufi ye solution wɛrɛ ɲini k'a sara ne kɔni ne tɛ Sufi sara sɔrɔ wallahi karamɔgɔ e ni Sufi ta bɔra teliya la a kɛra balimaya de sabula mɔgɔ o mɔgɔ bunahadamadenya la diɲɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ mɔgɔ kun kelenna bɛ taa ɲɔgɔn ye wa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bonya ni sutura da i kan a fara i balimaw ka karamɔgɔ wallahi ne tɛ foyi fɔ Sufi ka ko la ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ala de b'a sara a bɛ ka diɲɛ ko k'i ye jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na ala k'a bɛɛ ɲɔgɔn sara ye wallahi ne miirila Sufi la grand sœur kuma dɔ la fo ji bɛ ci ne ɲɛ kan wallahi tellement que a ye ne sutura quoi a ye ɲuman dɔn quoi wagati min na wari tun bɛ ne kunna ne y'a k'a ye a y'a dɔn quoi sinon bi ɲuman dɔnna ka dɔgɔ i b'i ka hɛrɛ bɛɛ ta k'a di minnu ma n'i dɛsɛra don min na olu de bɛ tila ka bɔ n'i ka fini nɔgɔ ye tuguni n'u ma taa fɔ ko danga yɛrɛ tun b'i kɔ k'o de kama k'i ka wari bɛɛ tiɲɛna ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka nin yɔrɔnin de fɔ karamɔgɔ wagati min na a kun sumalen de i bolo mɔgɔ caman donn'i kan mais a kalayara don min na ne ɲɛ ma mɔgɔ si ye e kɔ ni Sufi tɛ karamɔgɔ Sufi fara i ka mɔgɔ ɲɛnamaw kan dɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'a bɛ don ni Sufi cɛ kana sɔn i yɛrɛ tɛ denmisɛnnin ye tuguni koyi min bɛ ɲɛ i ma o ni min b'i ka hɛrɛ fɛ o ni min t'i ka hɛrɛ fɛ i kan k'a bɛɛ dɔn grand sœur ne ye bɛɛ bolilen mais Sufi tile kelen a ma boli kɛ a bilennen kɔ a bɛ kɔ a gannen kɔ a bɛ kɔ a sumana a bɛ kɔ o de ye mɔgɔ tile ni tun y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka du bɛ vide ni tun y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka so bɛ vide k'hali sɛ tɛ sɔrɔ ne fɛ wallahi ne tun b'a f'i ye ko nkalon don a tɛ ne i ja kasa bɛ nafolo la kasa bɛ hɛrɛ la karamɔgɔ a bɛ taa ne bi mɔgɔ ma nɔgɔ koyi ne tun bɛ minnu wele ko denmisɛnnin teri k'a sɔrɔ hali ne dalen tun tɛ Sufi la ka ɲɛ ne tun bɛ minnu wele ne tun b'a k'a ye parce que nafolo bɛ ne bolo nka k'a fɔ ko teriya jigiya yɛrɛ tun bɛ ne ni Sufi cɛ a hakilina tun tɛ ne la ne jigi tun bɛ minnu yɛrɛ kan wallahi grand sœur a gɛlɛyalen ne y'o ɲini ka dɛsɛ mais n'i bɛ n ka denmisɛnnin kuma lamɛn karamɔgɔ ni ala ye hɛrɛ wɛrɛ k'i ye wallahi i hakili to a la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na tugu i kɔ hɛrɛ nin kɔnɔna la karamɔgɔ m'a fɔ i k'u labila dɛ mais i kɛcogo dɔn k'i to gɛlɛya nin kɔnɔna la karamɔgɔ mɔgɔ o mɔgɔ tugu i kɔ n'o ye Sufi ye kana sɔn ka Sufi labila mɔgɔ si ye don kelen da kelen ne yɛrɛ min filɛ i kɔrɔ de nin karamɔgɔ ne ye gɛlɛya dɔw vécu wallahi billahi i ye fɛn fɛn kɛ ne la a ma bɔ ne kɔnɔ wa karamɔgɔ ne ye gɛlɛya fɛn fɛn i ye ɲuman fɛn fɛn kɛ ne a tɛ bɔ ne kɔnɔ don kelen da kelen ma ne labila i muso ninnu si e ye ne bonya ka ne dɔn ka diɲɛ ko bɛɛ to ne ta la ne ma deli ka kuma f'i ye k'i ko ne ma min na fɔlɔ o yɛrɛ fana ye bonya belebele ye koyi o t'a yira k'a fɔ k'i bɛ siran ne ɲɛ koyi o ye bonya de ne tɛ se ka foyi f'i ka ko la fo n'a y'a sɔrɔ balimaya tɛ tiɲɛ o sen jɛlen o bolo jɛlen karamɔgɔ wallahi ala ka ne influence i la diɲɛ dugukolo kɔ i bɛ fɛn fɛn ɲini masa Jabaru fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya se tɛ ne ye dɛ se bɛ ala de mais ala bɛ ne ŋaniya dɔn grand sœur a bɛ sira min a bɛ nɔgɔya o hakili t'a la n ko n ka dossier déposé yɔrɔ min na awɔ i kun y'a fɔ olu kumana an fɛ wa directeur yɛrɛ de kan ka taa retraite la bon n b'u attente yɛrɛ la n kun bɛ fɛ k'o nouvelle duman f'i ɲɛna karamɔgɔ o ye nouvelle duman ye koyi n ka directeur kɛ a retraite wagati sera donc a kan ka taa retraite yɛrɛ la donc n'ale taara directement ne de kan ka sigi alhamdulilayi rabbil alamin bon o b'o kɔnɔli yɛrɛ la sinon a bɛ wagati a bɛ 4 mois bɔ sisan a ko kun wulilen kun don a barika ala ye bon grand sœur sisan ne tun bɛ fɛ ka min f'i ye n'a ma ɲɛ ni kanku nɔgɔyara sisan voilà a ka di ne ye wariko in an ka kanku lasigi
a ka wari in labɔ ou bien a ka wari in ta yɔrɔ fɔ ne ɲɛna quoi. Karamɔgɔ. Parce que hali ni wari n'a sera ka na ni wari in hali ni Sufi jɛra wari in kɔ ne bɛ taa wari in di Sufi ma o fana bɛ ne kuma bɔ dɛ. N'a fɔra mɔgɔ ma sabali kɔrɔ ka ca dɛ. Cogo di? Karamɔgɔ n'a fɔra wari ko nin bɛɛ tuntura k'a tanta kan ka bana ko ɲɛkɔrɔla la o bana banna o e bɛ sɔn k'i da waga hɔrɔn da yɛrɛ la tuguni k'e bɛ wari ko kuma fɔ karamɔgɔ i tɛ denmisɛnnin tuguni sa. I tɛ denmisɛnnin wari ko kuma ni finma a jɛma a bɛɛ to yen du nin kɔnɔna na i b'a ɲɔgɔn baden sɔrɔ wari ko kuma to i bɛ se i yɛrɛ de la sa k'i ka ko kɛcogo dɔn k'i ka wari mara yɔrɔ dɔn k'a bila yɔrɔ dɔn k'i kuma fɔ yɔrɔ dɔn k'i ko kɛ yɔrɔ dɔn ni ɲɔgɔn fila t'e sɔrɔ bilen ko filala nɔ nka filanan yɛrɛ nɔ i kana wari ko kuma ni fɔ du kɔnɔ dɛ n'i kɔni bɛ ne ka kuma lamɛn wari ko kuma ni bila pewu a kɛ komi foyi ma kɛ n'i y'o fɔ ko wɛrɛ min bɛna bɔ a la an b'a dɔn kanku dɔnko ka ca a tɛ ban ko ma e bɛ se ka wari ko kuma fɔ kanku ye ko kanku ye muso min ye k'a b'a da de yan kanku t'a da de karamɔgɔ i fana tɛ denmisɛnnin ye tuguni sa. N y'a faamu n m'a to i ta la wagati min kɔnɔna la tiɲɛ la n b'a dɔn kana kɛ wagati min kɔnɔna la a kuma yɛrɛ to yen pewu ni wari ko ninnu wari ko kuma to yen nɔ dugawu kɛ walayi ne bɛ layidu d'i ma ne ye wari sɔrɔ ne bɛ wari sara i ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ k'a kuma de kɛ kɔni k'i tɛna to ne ta la walayi ne bɛ wari ɲini kɔrɔ ne b'a ɲini tile bi ne b'a wari ɲini ka d'i ma. A ka ɲi n'o don dɔrɔn c'est bon grand. A kuma to yen n'o don c'est bon n y'a faamu n bɛna taa yɛrɛ ka yɔrɔ la comme dugu jɛra n ma se n mago bɛ Madinɛ fana la. Ala ka tile yɛrɛ walayi ne bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ ye sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala ka di karamɔgɔ ma koyi walayi ala kana ni cɛ in to tan tɔ a ye ne bonya baliba. Buramuso hɛrɛ sira. Hɛrɛ ma si dɛ. Hɛrɛ ma si wa munna. Buramuso ne fari de bɛ ka ne dimi ne t'a dɔn fɛn fɛn bɛ ne na walayi. Kuri ma ɲagami. Buramuso o tɛ laɲini yɛrɛ ne y'o don an bɛ ala deli o de la. N'o kɛra diɲɛ don o don o den wuli la bila an bɛ zikiri siro wele ka n'o bɔ n'o fɔli kɛ. Buramuso mɔnjali. A dan tɛ. Zikiri sɔrɔ jawari b'i kun. Buramuso o fɛ mun fɛn tɛ yen na fɔlɔ sa. Komi ko i ma sunɔgɔ siro. Mɔgɔ ba de n'o y'a daminɛ. An ala k'o kɛ mɛ sunɔgɔ kɔni t'a dɔn fɛn fɛn bɛ na ne fari fantan naani bɛɛ de bɛ ka ne dimi. I k'a lajɛ k'ale ma sunɔgɔ siro e parilen don k'e ma sunɔgɔ siro ni mɔgɔ ma sunɔgɔ siro o ye cogo bɛ kɛ taa dugu jɛlenya. Ko e a chef e filɛ b'i jan ka yɛlɛ mɔgɔ la o ma ɲi sa. Ayi ne t'o ko sugu la. An buramuso ne fɛ o fana digi ko ye la sa. Ayi foyi a ma digi ne la sa. Walayi. I tɛ tila ka tɛ daga dɔ sigi. N na tila ka tɛ sigi ne ko ne yɛrɛ man cɛ sɔgɔma ne na dɛ a dun. I sigilen filɛ yɔrɔ min karamɔgɔ tun bɛ yɛrɛ ne n'ale de tun bɛ baro la a ko k'a bɛ taa kuma kanku ka yɔrɔ la ko ka na. A taara kanku fɛ yen nɔ. Jɔn de bɛ ga la. Kanku de bɛ ga la n buramuso. N'ale de bɛ ga la parce que ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna sɔgɔmada la n ko a kana na fɛngɛ tobi tigɛdɛgɛ ni fago ni tobi n k'o bɛ ka ne ka furudimi juguya sisan o naji ninnu n k'a wulu to yen nɔ a ka bi ta kɛ zamɛni ye a k'o lagalaga ka d'a ma ten tɔ n'a kɔni ne ko ninnu kɛ kɔni a bɛ diya ne ye dɛ parce que a sanama bɛ ka changer trop. N buramuso a ka zamɛni tobi k'o d'e ma e y'o fɔ. I b'a dɔn wula fɛ hali ni ne ye kinama ninnu dun a bɛ ne a tɛ yɛlɛma joona quoi. N b'a dɔn furudimi b'i la. Awɔ kɛ. Nka n buramuso e ye ko de la wuli ni e yɛrɛ tɛ se ko min kɔrɔ. Kanku an ma kuma jugu fɔ koyi. Hali ni kanku tɛna naji in tobi bilayi kɛlen k'a fɔ kanku ɲɛna ko kanku ko zamɛ tobi ka di yan nɔ walayi kanku b'a tobi n'a min man ne ye diɲɛ kɔnɔ de ko min bɛ ka bana wuli dɛ kanku b'o de tobi k'a d'i ma. An k'o kɛlen fɔlɔ n buramuso. Kanku mɔgɔ wɛrɛ b'a kanku i yɛrɛ ko a ma kuma jugu f'i ɲɛna kanku n'a kɔnɔ ta de don o mana i b'i yɛrɛ lafili kanku ma. Buramuso a changé la koyi walayi kanku sentiment changé len don a bɛ ne bonya a bɛ ne fo a bɛ depuis kanku ka fa bana don fo bi kanku bɛ soli ka na ne lawuli ka ne fo bonya dɔrɔn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ wa n'a tilala dumuni na a bɛna barika da ne kanku tun tɛ nin si kan o buramuso. I seli ko ta dugawu k'i yɛrɛ i ka dugawu kɛ ala kana na kanku ala kana n'a bila bilen fo ka taa fɔ min kɛra parce que mɔgɔninfin kanku ka bana kɛnɛli min kɛra n'a yɛlɛmani don fɔlɔ an bɛ dugawu de kɛ ala k'a to bolo kan mais ni kanku ko k'a bɛ yɛlɛma ko ka degere bɔ an na yan nɔ walahi an bɛ taa ka dumuni to kanku. N buramuso fana ye jugu nkalon ye dɛ e fana bɛ ka kɛ mɔgɔ jugu min a fana ma s'o niveau ma dɛ. Ne bɛ siran kanku ɲɛ koyi ne ma kɛ mɔgɔ jugu ye mais ne bɛ siran kanku ɲɛ koyi. Ayi i fana i ka sabali sabali i to a k'a kɛ fɔlɔ a ma fɛn min kɛ fɔlɔ e b'o k'u bɛɛ nkalon da la. N'a kɔni kɛra zamɛ a bɛ sɔn ka fisaya ne yɛrɛ ma parce que n'a ma nege. A taara sugu la.
na ma nege foyi tɛ ne yɛrɛ la fatara si yɛrɛ b'a sɔrɔ a bɔra sugu la parce que ne yɛrɛ tun bɛ so kɔnɔ e ma fɔ k'a kɛ jɛgɛ kɛnɛ zamɛ ya ne kɔni ko k'a ka zamɛ ne t'a dɔn ni karamɔgɔ ye wari min dama nasɔngɔ la n'o bɛ jɛgɛ sɔrɔ dɛ ni n'o kɛ fɛnɛ ne fɛnɛ bɛ ka n jɔyɔrɔ bila dɛ ne b'a fɔ min se b'a ye a kɔni ka n'an tobi sogo de se b'a ye a k'a kala jɛgɛ de se b'a kan hali n'a y'a jalan tobi ne b'a dun payi n buramuso o don n'a su fɛ ne kun dalen nin e kun bɛ wari mugu kɔnte na n buramuso e ni wari bɔ min Safi ka wari tɛ de n buramuso wallahi Safi ka wari de don n ko Safi bɛ voyage ka taa Dubai ni Espagne nin bɛɛ la Safi bɛ taa minɛn ta pays yɔrɔ bɛɛ ale de kun nana ka wari kalifa ma don ne la ko parce que ko su kɔrɔbayara k'ale bɛ ka siran ale bɛ ka taa carré kɔnɔ ale bɛ ka siran a ye ne bila da la dɔrɔn a ye wari in di ne ma ko ne k'a bila so kɔnɔ i b'a dɔn ni mɔgɔ ye wari d'i ma wari tɔgɔ ko wari nka jamu ye jateli de a ye dakɛya min fɔ ne y'a jate a bɛnn'o de ma cɔ ne fana y'a bila ye hali a tɛmɛ n'a ma ne wele bi a bɛ ne wele sini wari in nɔfɛ. Comment? Bonjour. Comment? Marina? Marina? Mɔgɔ si tɛ yen. Kan taalen bɛ sɔrɔ sugu la. Nka don o don sɔgɔma ne ni Madina tɛ ɲɔgɔn ye sisan. N bɛ k'a faamu sisan. N b'a dɔn n bɛ min kɛ. O tɛ se ka kɛ o. N'a fɔra ko ne bɛ wuli ne bɛna Madina ɲini diɲɛ don o don sɔgɔma ne ɲɛ tɛ da Madina kan. Wa Madina tɛ taa ne ɲini bilen ne ni Madina ka sɔgɔmada fɛ foli cɛ n t'a wagati yɛrɛ dɔn. Baasi t'a la. N'a kungo wulila i bɛ ɲɛsin kanubagaw de ma. O kama ni ne man ka siri siɲɛ bila don min na f'u bɛ dimi ne kɔrɔ. O b'a yira k'o ye kanu de ye. Ne fana bɛ fɛ k'o kanu de dɔ bin. N ka sɔn kura filɛ nin ye min bɛna jouer sisan. N bɛ fɛ ka aw fana ye n'a sɔrɔ aw ye ne yɛrɛ de kanu. N bɛ fɛ aw ka fanga di nin sɔn in ma kojugu. A bilalen don YouTube kɔnɔ ka ban. Ni aw donna ne ka YouTube kɔnɔ dɔrɔn a bɛ sɔn in sɔrɔ ou bien a b'a sɛbɛn dɔrɔn ko Kara Jarabi Sabar donc a bɛ sɔn in sɔrɔ. N bɛ fɛ k'aw fana lajɛ n'a sɔrɔ fanga bɛ ne kanubagaw la. A y'a fɔ cogoya min na sinaya yɔrɔ a kun jɔra a ye fan bɛɛ kɛ mankan ye. An y'a daminɛ tuguni mais ko dɔ de kun y'a jɔ ani ci dɔw sinon baara kun ka kɛ halisa. Nin sɔn in fana filɛ nin ye a ka di n ye a ka fanga di nin sɔn in ma. N bɛna lajɛ ne ka fanu fana ye min ye. Merci. Thompson on the track. Parler, imagine parler, parler. Quand parler, parler, imagine parler, parler. J'aime parler, avec un affoïté, il compte à bébité. Originalité là, il y a ta main tout kana se no yenga so no tele falo na jarabi furabe bulu ay jine furate bulu ni sabar be safar jarabi sabar be safar ni sabar be safar jarabi sabar be safar ni sabar be safar jarabi sabar be safar aywa yemune yenela no tekichi yemune medeka no take it play mune fori yeneka no money Jarabi kongobena, a baby serana, a jarabi minogobena, wale baby serana, itene magoto, nani falui, nigane magoto, koroni dawe, igana ne fisiki fasaka kane mola koloye, ikanu serana, iga TikTok snapu, ote totuna, iga sufe message nu onu wanki benela, hey baby sabali, iga sira dinema, akali nyegi fu. Me fatani woro ye, ode kama baby, ali ne masoki woro ye. Ni dumolo no jeri bolo, ka dumolo no funa bolo, ye dumolo no garange no bolo. Ni bay de koi, ikili ni pega koi. A baby sabali, jarabi safar sabar baby sabali. Wow, ni sabar be safar jarabi sabar be safar, ni sabar be safar jarabi sabar be safar, ni sabar be safar jarabi sabar be safar. Ce son est dédié à tous les amoureux. Kanu te flè, kanu te sabay, kanu kele peure. Ni mogoy kanu ngabayagi to adusukuna. Kara dizen jarabi sabar. Ni sabar be safar jarabi sabar be safar. Ni sabar be safar jarabi sabar be safar. Ni sabar be safar jarabi sabar be safar. So injara turu. Titi kone bagara il faut demander. Wow.
baga kɛ ne ta ye muso sabanan ɲini ka di karamɔgɔ ma ne bɛ fɛ ka du ka kɛ duba de o san pɛrɛ an bɛ bila ɲɔgɔn na yɔrɔ n y'a f'i ye n t'o kuma sugu na buramuso i t'i bonya hali o don ne kun tulo tɛ n'i kɔrɔmuso kumakan na k'an bɛna muso ɲini kɔrɔkɛ e kɔrɔkɛ muso fɔlɔ tigɛ maa bonya ko ka filanan ta ayi dɛ muso fɔlɔ min b'o bolo ma kɛ mɔgɔ ye ni muso fɔlɔ ma ɲa dɔrɔn jagoya i b'a fɔ ko muso t'i kɔrɔkɛ ne bɛ ɲininka sa o kɛra mɔgɔ ye bilahi i jilaja ne kana wari dɔrɔn de sɔrɔ ne ka dɔgɔya ma se aw fa ma a ma se aw fa ma Aisha dugumɛnɛ bɛ ka ne ko nin tɛ ɲama ye bilahi i jilaja dɔrɔn a bɛɛ n'Ala na kira cɛ ne nafolomugu sɔrɔ diɲɛ don o don ne bɛ étage belebeleba wuli k'a di karamɔgɔ ma ka muso sabanan na b'a bɛɛ don ɲɔgɔn fɛ bilahi ne y'o kɛ n buramuso n bɛ poison k'i kɔnɔ poison kɛ ne kɔnɔ aw tɛ bila ɲɔgɔn kan yɛrɛ n b'a k'i kɔnɔ dɛ min b'i kunna ja i tɛ tɛ wuli ka di yan ne bɛna tɛ wuli ka di a banna dɛ ne bɛna taa dɔɔnin da i dun filɛ nin i tɛ k'a fɔ ko Sati ka wari aw tɛ wari mara ko in na sokɔnɔna na k'a kolokolo la yɔrɔ fɔlɔ ta min kɛra i bɔra kalama baba ka wari min tun bɛ ne bolo yan nɔ i bɔra kalama yɔrɔ n'a taara e de don cɛman ye ne bolo musoman ye ne bolo e de y'a ye n'o de don da yɛrɛ a to n bɛ Safi ka wari ta n t'a d'a ma n bɛ lafiya a tɛ d'a ma dɛ baba ka wari min tun na yan waati la i bɔra kalama o wari tunu ko jahadi fu tun bɛna bin ne kan fu la maa min maa bɔ ka tigɛ kulo wɛrɛ bɛ kuma mɛn ka sɔrɔ hali kɔgɔ bɛ kuma bibi na i y'i farati dɔrɔn i ka fɛn a bɛɛ tiɲɛna n'i ye ne y'a o kɛlen kɔnna cɛ min fɛ n y'a mɛn san yɔrɔ min na n bɛna wari ta n t'a di Safi ma siɲɛ kelen d'a ma wari filɛ parce que n b'a fɔ a ɲɛna n ko yɔrɔ yɛrɛ tun b'a dɔn problème min b'an ka du kɔnɔ wariko dɔ de don ne yɛrɛ ye wari ɲɛ cogo min na bilahi buramuso ne ye n dɛn k'a lajɛ a ma ca koyi 2 millions 500 million 2 ni 500 depuis Ala ka ne da hali ne ma 500 a bɛnn'a la hali million 5 tɛ Safi million 5 tɛ Safi siɲɛ ne bɛ ka bamanankan fɛ e y'a mɛn kɔnɔ depuis Ala ka ne da hali ne ma 500 fitiri wale karamɔgɔ ye min don i la e b'a da dɔn e b'a da dɔn karamɔgɔ don ne ka furu de la o ma don ne tigɛ kɔnɔ koyi k'a da ne tigɛ kɔnɔ ne k'a dun o de ko don min b'i kɔni lafiya kɔni i kana sinamuso sɔrɔ tɛ wuli ka diya taa tɛ ni sukaro wari minɛ kan n bolo wari foyi tɛ ne bolo sumalen bɛ e kɔ n bɛna dɔɔnin da a du kalaman tɛ yɛrɛ wa i tɛna n jibu ni ne ma ne k'an donna bi e b'a fɛ n b'a fɛ kɛ n b'a don n cɛ ɲɛkɔrɔ kɛ ok fo pa tɛ n bɛna d'i ma taa wari minɛ ka n'a yɛlɛma i bolo so kɔnɔ yan nɔ n'o tununna ka sɔrɔ ka so turu a kunjugu kan tuguni wari fɔlɔ wari in tununna o bɛnna ni kanu ka fa wulilen ne t'a dɔn wariko in taara sanfɛ a taara duguma ne ma ɲɛ dɔn a la hali sini ɲɛ ma sɔrɔ a la i bɛna tila ka wari mugu wɛrɛ bila i bolo so kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn ala hali kogo bɛ fɛn suɲɛ bi kɔni mana kɛ ɲɛna dɛ ma yɛrɛ i bɛ sunɔgɔ san dɛ e y'i da dɔɔnin dɔrɔn i tɛmɛna tuguni wa ne fari de man ne la hali sisan n b'o fɔ n buramuso yɛrɛ ɲɛna depuis kunu ne ma lafiya de ne farikolo fantan naani de bɛ ka ne dimi a bɛ tɛmɛ sa a bɛ tɛmɛ a wagati don ne ko e ni Madinɛ famana ne ni Madinɛ famana sisan dɛ yɔrɔ sɔgɔma a tɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma a bɛ tile dama dama yɛrɛ bɔ ni ɲɛ da Madinɛ kan sɔgɔmada fɛ Madinɛ tun bɛ na hali ne foli mun kɛ Madinɛ t'o si kɛ bilen fo ne balila ka a tɛmɛtɔla ye n'o kɛra n'a ye ne yan o la a bɛ na ne fu la ou bien n'a ye ne sɔrɔ gaburuba la a bɛ ne fuga dɛ n y'a faamu i b'a dɔn ko nin a bɛ din ka kalo damadama bɔ kalo 3 kalo 2 ɲɔgɔn na est ce que i b'a dɔn ko ne ni Madinɛ tɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma bilen e fɛnɛ yan awɔ et puis sufɛ ne seginna ka na dɔrɔn a bɛ ne fo dɔrɔn papa bi tan dɔrɔn a bɛ don j'avais pas remarqué mais je vois que sisan a ko tɛ ka dabila o b'a yira ko dɔ bɛ yen papa ko sugu jumɛn ayi ko dɔ kɔni bɛ yen o don dɔ la ne delila ka Madinɛ minɛ est ce que Madinɛ bɛ ka taa école la a kɔni bɛ bɔ k'a bɛ taa école la non Madinɛ tɛ ka taa école la papa a fɛnɛ bɛ se fɛn ye e bɛ ka wagati min fɔ o y'a sɔrɔ kanw ka banako ninnu bɛ sen nɔ a bɛ se ka ye o de kama o tɛ ɲɔgɔn ye sira la don don dɔ la Madinɛ wulila k'a bɛ taa école la école heure 11h kuma ne ni Madinɛ bɛnna carré kɔnɔ a ka saki b'a kɔ la a don ne yɛrɛ dimina ne ko non il y a quelque chose de louche ne y'a ka saki minɛ n ko n b'a ka saki f'u ye dɔrɔn o bɛnna ni jeliba natɔ ye ne bolo ni jeliba nana i yɛrɛ bɛ jeliba fo kɔfɛ an bɛ baro kɛ an bɛ taa so ɲɔgɔn fɛ ou bien mais ne y'a ye dɔrɔn Madinɛ y'i dɛn k'i ka saki ta dɔrɔn a bolila ka taa ka boli wa oui mais je me suis dit k'a dɔn ko ka taa école la de wa bɛ segin tara de kun don n t'a dɔn kun ka taa yɔrɔ yɔrɔ an ma ɲɔgɔn kɔfɛ o bon arrivé à la maison ne m'a kɛ koba ye c'est pourquoi n m'a ɲininka quoi est-ce que mais je vois que la chose est en train de a bɛ ka gɛlɛya sa a tɛ ka ban quoi ne ni Madinɛ tɛ ka ɲɔgɔn ye cela veut dire que ko dɔ bɛ yen nɔ mun de b'aw den na a k'a fɔ n ɲɛna foyi tɛ Madinɛ la i b'a dɔn denmisɛnninya de don sa Madinɛ la e de b'a dɔn Madinɛ yɛrɛ depuis a ka dɔgɔ a cawulen don a hakili kan dɔɔnin quoi foyi tɛ Madinɛ la walayi Madinɛ dun bɛ taa école la a bɛ bɔ yen nɔ a bɛ n'i sara ne na kuma dɔw la yɛrɛ mais sisan komi a bɛ tile dama dama ne tɛ k'a ye quoi ne t'a dɔn o kɔni kɔnɔna na n'a bɛ ka taa école la wali n'a tɛ ka taa école la sinon Madinɛ bɛ n'i sara ne la yɛrɛ k'a bɛ taa école la ne ba i bɛ tiɲɛ dɔn Ala de bɛ gɔn kunpɛ nin dɔn nka nin ko in ne bɛ nin ɲɛɲini n bɛ nin ɲɛ dɔn fana ni Ala sɔnna ma sisan e yɛrɛ bɛ ka mun imaginer kunkolo la ne tɛ ka foyi e k'a kɛ tan hali ni i b'a dɔn aw filɛ nin quoi o de la a fɔ ko muso de bɛ den tiɲɛ quoi i b'a dɔn ko hali n'a fɔra muso ɲɛna ko a den fagali kɛ yen fɛ
a bɛ kuma sɔrɔ ka kuma namu walasa ka kuma dilan cogoya min na quoi et puis n'aw wulila n den bɛ tan tɔ dɛ batara den i tɛ nin kɛ dɛ k'a sɔrɔ aw de nɔ don dɛ a jubaju bɛɛ aw de aw tɛ se ka gɛlɛma foyi kɛ denw na aw tɛ se ka foyi bɔ denw ta la n'an wulila sa i fa ka jugu i ma dɛ i fa t'i fɛ dɛ k'a sɔrɔ den bi na denmisɛnnin tɛ mara n'i ma busan ta o kama a b'a la o ne kɔni ne b'a dɔn ne bɛna min kɛ. ne kɔni ma deli k'ale ma ne ka ko a banna ni e m'a ye ka ban dɔrɔn e k'i ɲininka la. ni a fa de ye o ni e sɔmin ma ne la ko minɛ i b'a fɔ ne yɛrɛ b'a wele k'a ɲininka n'a sɔrɔ min bɛ a la a b'o fɔ ne ɲɛna. Ayisa mais e tɛ ka foyi fɔ ne ye faamuya koyi ne k'e ma e k'i nin yɛrɛ bɔ ne yɛrɛ nimisara kun na ne ye n ka kuma fɛ yen an k'o ka ɲi tan tɔ. papa i ta fɔ yɔrɔ turu bɛ ne ta de la sa. cogo di. papa ne ka denko b'e bolo da jumɛn de la sa. Ayisa fɔ ne mun kuma ye tuguni. o ye mun kuma ye papa ne furula ka don e ka so in kɔnɔ yan nɔ san joli. a ka ca. yɔrɔ a ka ca ne. e ma ne ka denko i ma k'i sɛbɛ kuma bɛ n b'a kuma la n buramuso dara ma ne ka denko a ma k'aw sɛbɛ ne yɛrɛ fura ɲini fin k'a ɲini jɛ mais fura tɛ bɔ sababu tɛ bɔ fankelen fɛ papa ne bɛ min faamuya dɛ ko mana wuli du in kɔnɔna na problème mana wuli du in kɔnɔna na aw bɛ solution sɔrɔ o la ne ka ɲɛfiɲɛ kɛra yan nɔ solution sɔrɔ o la ka n ka fa nana wuli k'o kɛnɛya alihamudulilayi bi solution sɔrɔ o la mais pourquoi ne ka denko solution tɛ ka se ka sɔrɔ a la. Ayisa e yɛrɛ b'a dɔn ne ye traitement min yɛrɛ da e ka denko in na e yɛrɛ b'a dɔn ne ye wulikajɔ min kɛ denko in na ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni n'i ma se ka den sɔrɔ halisa wagati de ma se sa. papa wagati tɛ koyi ala tɛ mɔgɔ si la wuli diɲɛ kɔnɔ ka den da i kun jumɛn de kama aw tɛ ka ne ka denko k'aw sɛbɛ ni ne ka denko n'a ka di aw ye sisan ma sɔrɔ hali ni sisan ma sɔrɔ ne kɔni kɔnɔma tɛ sisan ma sɔrɔ ko den bɛ ne bolo mun de la aw tɛ ka ne ka ko k'aw sɛbɛ. Ayisa nin bɛɛ kɔfɛ an tɛ ka k'an sɛbɛ ye. aw tɛ ka k'aw sɛbɛ ye sa walahi aw tɛ ka k'aw sɛbɛ ye parce que aw bɛ solution sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la mais ne ka denko aw tɛ ka se ka solution ɲini o la. mun de la. n y'a faamu. da yɛrɛ ne ye nin ko faamuya cogo min na kɛ parce que ne b'a dɔn ne ka ko man di ye ne ka ko man bon e karamɔgɔ bolo bilen fewu donc ne bɛ taa an ka so walahi ne bɛ taa an ka so. o tuma na sa o t'i sauté-tɔ ye. soteli tɛ ne bɛ taa parce que ne e dɛsɛra ka ne furakɛ kɛ ne bɛ taa ne somɔgɔw bɛ ne furakɛ. kɔni o ye sauté-tɔ ye o. soteli tɛ ne ma taa soteli. i bɛ bɔ ni yɛrɛ yan. hala. e bɛna t'i jɔ e bɛna taa f'i somɔgɔw k'e cɛ dɛsɛra k'i furakɛ. ne tɛ t'o fɔ ne b'a fɔ n ko n cɛ banna k'an furakɛ de parce que n ko ko mana wuli du in kɔnɔna na aw bɛ ɲɛ sɔrɔ la mais aw banna ka ne ka denko k'a ɲɛɲini sinon aw dɛsɛlen tɛ o aw banna de. n y'a faamu Ayisa an ka nin ko kɛ. ne bɛ taa an ka so ne bɛ taa an ka so siɲɛ kelen ne bɛ taa an ka fura ɲini ni ne ye fura sɔrɔ n ka denko la tuma min na ne bɛ na. an ka so ma. parce que muso ɲɛjɔyɔrɔ foyi tɛ muso la furuso kɔnɔna ni den tɛ. wallahi waliden tɛ se ka kɛ mɔgɔden bibi na i mana waliden minɛ kɛnɛma cogo o cogo la ka n'a bila i fɛ a tɛ se ka kɛ i b'a fɔ k'i yɛrɛ wolo bi. Ayisa mun kasi ko kɛra sisan. ayi wallahi bilen ne bɛ kasi. n lamɛn sa n y'a faamuya sa i y'a mɛn wallahi n bɛna solution ɲini a la kasi dabila i y'a faamuya n bɛ n se k'o bɛɛ k'a la. o tɛ la mun Ayisa wulila ni mun hakilina ye bi tiɲɛ don nin y'a jo ye dɛ mais n t'a cogo kɔrɔ ye dɛ grand sœur. naamu. hakɛ to yan dɛ. mun kɛra karamɔgɔ bɛ mɔgɔ jatigi sa mun b'i la. grand sœur. jatigɛ ko de fana filɛ k'an sɔrɔ sisan koyi. u y'i wele baarayɔrɔ la dɛ. baarayɔrɔ tɛ. ku dɔ kɛra ne la sisan n'a ma k'i ɲɛna ni ne y'a f'i ɲɛna e yɛrɛ tɛna se ka da la yɛrɛ. sufiya. sufi tɛ. mun. ne ko e ma ne ni Ayisa ka kuma mɛn. ne de fɛ e bɛna kojugu ba dɔ de fɔ ne ye nin bɛɛ mɛn ka ne to so kɔnɔ karamɔgɔ. karamɔgɔ ni ko an ka tiɲɛ fɔ ba degunna bɛ kili kɛ dɛ sabali i bɛ ko min ban kuma dɔ i b'i munu ka sabali o kan mais i tɛ ko min ban kuma dɔ karamɔgɔ i tɛ munu ka sabali o kan dɛ n'i ko an ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ bɛ Ayisa bolo. tiɲɛ b'a bolo. n ɲininka ko mun na. mun na. sabula k'a d'a kan a ye kuma yɔrɔnin dɔ fɔ ne yɛrɛ y'o mɛn problème o problème mana wuli du kɔnɔ solution bɛ sɔrɔ a la solution bɛ sɔrɔ o la cogo min mun na an tɛ wuli an k'an cɛ siri ka solution ɲini a ka denko la karamɔgɔ den ka di dɛ bilayi mɔgɔ den y'i ka fɛn bɛɛ de mɔgɔ den y'i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de
karamɔgɔ hali ni wari t'i bolo n den b'i bolo i ka ɲi ni sanu t'i bolo n den b'i bolo fɛn bɛɛ ka ɲi a kelen de bɛ don a sisi kɔnɔ a b'a da ka sunɔgɔ n'a y'a sɔrɔ den b'a bolo u bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ mɛ a bɛ t'i da a bɛ to miiri la a bɛ to amina a bɛ to degun na an si tɛ ka solution ɲini o don ko la n'i ko an ka tiɲɛ fɔ walayi bilayi ne tɛna Ayisa bila sira jugu kan mɛ a b'a jo fɛ. Ne ye dɛsɛ n'o kan ka daraka bɛɛ dilan ko ni ne ma kuma jugu fɔ a bɛ se ka kɛ ne ye kuma dɔ fɔ min bɛ se ka jigi tugu a la ka sɔrɔ n yɛrɛ m'a dabɔ a kama ne yɛrɛ dusu bɔlen kun ne taara o fɛn fɛn ne bila nin fɔ kuma sugu ninnu fɔli la tan tiɲɛ dun ka dimi ne kɔrɔ a man di ne ye masa ala n b'a ɲini fɛ n'a y'a sɔrɔ ne ye kuma jugu de bɔ n da min bɛ se ka digi cɛ in na n b'a ɲini fɛ ale ka yafa n ma n m'a dabɔ a kama. A ye kuma dɔ fɔ tiɲɛ don waliden tɛ se ka kɛ mɔgɔ den ye Ayisa tɛ mɔgɔ jugu ye Ayisa bɛ denmisɛnnin ninnu ladon komi a yɛrɛ jeliw a bɛ diɲɛ latigɛ fɛn fɛn wa ne b'a dɔn ni janfa ma bɔ denmisɛnnin yɔrɔ fo ka diɲɛ wuli a tɛ bɔ Ayisa yɔrɔ a degunna a tɔɔrɔla a to a ka kuma ni mɔgɔ degunna i b'a to a ka kuma. Grand sœur n'ale degunna ale b'o kɛ i n'a fɔ ne nɔ cogo di n'a fɔra ne yɛrɛ den ka di Ayisa ka tɛmɛ ne kan. I nɔ don. Tiɲɛ tɛ baga foyi tɛ ne yɛrɛ la nɔ. E ka n'i nɔ bɔ a la n bɛ se ka fɔ hali ne yɛrɛ bakun nɔ b'a la n ɲininka ko mun na karamɔgɔ. Munna e bɛ bɔ e bɛ taa dugu kɔnɔ hali ni e ye fura san dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 20 bamanan fura ka na di Ayisa ma nin ka ɲi a bɛ muso ka denko teliya walayi bilayi a bɛ da miiri fɛn fɛn b'a kun na a b'a bɛɛ bila parce que a b'a fɔ k'i ni b'a ka denko kan ne ka bɔ ne ka taa n ka baro yɔrɔ la ne ka fura dɔ san 10 ou bien 20 ka na di Ayisa ma Ayisa nin minɛ k'a wuli k'a min a bɛ nin mago ɲɛ ka denko la walayi bilayi a b'a fɔ ko hali ni karamɔgɔ hakili t'a ka denko la balimamuso hakili b'a ka denko la mais an fila si tɛ k'o kɛ n'u b'an ka tiɲɛ fɔ jo b'a bolo koyi. An fila si tɛ k'o kɛ tɛ dɛ grand sœur an y'o ɲɛɲini yan nɔ yanni problème ninnu ka wuli e kan ka ko wuli hakili tun bɛ denko la bilen yɛrɛ. Ne yɛrɛ hakili bɛ ka fura ko min na siɲɛ kelen fana ba Ayisa bɛ yan san joli. Grand sœur yanni e ka na yan nɔ ne ni Ayisa tun bɛ taa traitement kɛ diɲɛ wagati o wagati an y'a ɲɛɲini tubabu ko la ka dɛsɛ. E y'a ɲɛɲini farafin kun na. Ne dun bɛ ka tiɲɛ f'i ye dɛ parce que e k'i yɛrɛ bila ne yɛrɛ place la i balimamuso de ye ne ka taa cɛlasigi la nin k'a ka ne sɔrɔ tantɔ ni ne ye wele a bɛ mun k'i la a bɛ dusu bɔ wa ou bien a bɛ nisɔndiya a bɛ n tɔɔrɔ an ka tiɲɛ fɔ ni nin ma tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara a bɛ tiɲɛ f'i ye a bɛ tiɲɛ kan o ye tiɲɛ grand sœur n y'a faamu a bɛ tiɲɛ kan yɛrɛ i ka n'i dusu bɔ ku la wa i ka n'i fari faga n y'a faamu nin wagati na ni hakili lafiyara an ka solution ɲini denko n'o tɛ grand sœur denko bɛ ne yɛrɛ la koyi i n'a fɔra ko Madina mana furu sisan Madina tɛna taa ni ne jamu ye Madina bɛna taa jamu wɛrɛ de d'a den na mais ne sera ka n jija ka den cɛmannin dɔ sɔrɔ o de bɛ kɛ ne diɲɛ dabaga ye o de bɛ ne tɔgɔ to yen de diɲɛ in kɔnɔ. Karamɔgɔ n'i ka kuma bɛ faamu denko falalen don Ala de la mais a cɛman n'a musoman o to yen nɔ n'i yɛrɛ bɛ dugawu kɛ Ala ye k'a ka den nɔgɔya i ye den barikama nɔgɔya a caman bɛ kɛ den musoman. Ayi muso bɛ ne bolo ka ban. Ayi grand sœur an ka cɛ ɲini karamɔgɔ den cɛman den musomanni dugawu kɛ a barikama la dɔrɔn Ala k'a nɔgɔya cɛman tan bɛ du dɔw kɔnɔ bi ko muso de bɛ k'a du balo e bɛ ɲinɛ o kɔ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka den barikama d'i ma i bɛ ka cɛman n'a musomanni ko min da i ni ma o bila pepu a to Ala ka a sagonata d'i ma min ka d'a yɛrɛ. N y'a faamu a banna. N y'a faamu baasi tɛ n bɛ taa ci dɔ la ka na i y'a mɛn. Baasi t'a la n bɛ taa ci dɔ la ka na sisan. Ala ka sɔnna e tɛna taa baarayɔrɔ bi fɔlɔ. Ayi ma taa n kan ka taa mais n ma taa fɔlɔ barisa n bɛ jateminɛ dɔw la. I bɛ tila ka taa kɔfɛ. Awɔ n bɛ tila ka taa kɔfɛ. Jateminɛ. Awɔ. O ye mun jateminɛ. A to tan n'a banna n b'a f'i ye n m'a ɲɛ f'i ye. Ala ye maa ye koyi n'i ko dugu dɔ ka jan dɔ wɛrɛ b'o kɔfɛ n'a fɔra karamɔgɔ bɛ ka miiri n'a ka wari ko ye karamɔgɔ bɛ ka miiri n'a ka baara ko ye Ayisa dalen don a sisu kɔnɔ a ma sanu ɲini Ala fɛ a ma wari ɲini a fɛ a ko Ala ka den ni nɔgɔya ye dɔw bɛ bana la u mago bɛ kɛnɛya la ale bɛ denko la Ala ka den nɔgɔya Ayisa ye koyi walayi a tɔɔrɔ la ne tɛ jigin a la sabula ka da kan Ayisa tile kelen ma a da ta k'a da ne da sanfɛ ni ne y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yen nɔ o bonya n'o karama kama n b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ a ka den barikama nɔgɔya ye Ala ka sababu ɲuman k'a ye. Ale natɔla fɛn jɔn na wuli. Papa. A kɛra cogo di? Ne tɛna daraka dɔn. Non ne falen. N bɛ taa ci la ka na. Ka taa ci la wa? Wa ne b'a dɔn ne ye kuma min fɔ a digi la papa n b'a ɲini fɛ yafa n ma sa ne yɛrɛ m'a dabɔ a kama ne t'a dɔn fɛn fɛn ne bila nin fɔli la
ne b'a dɔn a digiri la n b'i deli yafa n ma jo t'a la n y'a faamu bolo bɛ n kɔ yafa n ma tuba yafa n y'a faamu yafa ma sɔn n fana b'a dɔn dusu de y'i bila a fɔli la nka kuma dɔ bɛ yen nɔ tiɲɛ dɔw bɛ yen nɔ o ka kunna n'i ye tiɲɛ kunnama fɔ a mana kɛ cogo cogo n'i bɛn'o min kɔni i b'i ɲɛ kungo dɔɔnin dɛ bon o de fana ye n ta ye i y'a faamu kana na a ka ɲi nin ye nin bannen i y'a faamu n yafa de ma i yafara awɔ n ka daraka bila yen n tɛ ka taa yɔrɔ la n bɛ munumunu ka na n bɛna jateminɛ dɔ la yen fɛ n'i nana n bɛ dumuni kɛ i y'a mɛn n b'a dun na muɲina I bɛ n ka da gosi tan cogo di i bɛna n ka da porte kari di yan I tɛ lamɛn fɔlɔ n nana kanga da laban de kan kana kangari da ne ye awɔ n'i tɛ fɛ I k'a fɔ n ye I ka taa an ka so I ka woro tan I ka taa ne I y'a faamu wa dɔ kɛra ten dɛ I bɛna n bugɔ sa kɛ n bugɔ sa kɛ n bugɔ ne ma n'i bugɔli la ne bɛ ka na tiɲɛ de f'i ye n'i tɛ n fɛ dɔrɔn I ka direct fɔ n ye I ka n labila jogokɔrɔ min b'i la o dabila kɛ jogo min b'i la n'i y'i jogo bila ne m'a fɔ n t'i fɛ koyi mais jogokɔrɔ de b'i la ne de t'o fɛ I y'a faamuya et puis kana na k'i bɛna jama jama ne fɛ yan nɔ dɛ sinon n bugɔ kɛ mun jogokɔlɔn de bɛ na ni jogokɔlɔn dɔ bɛ na o fɔ kɛ I b'i jɔ ko ne ma jogokɔlɔn vraiment n b'a dɔn I ye dosi min ta tiɲɛna dosi in y'i labɔ a to n ka tiɲɛ fɔ ten sa dɔ kɛra I ta dosi in y'i labɔ parce que ni n ko min n'i bugɔ sisan n b'i bugɔ dɔrɔn fo ka tila ka jɔrɔ nin ye ne bɛna taa n ka voyage de la ne tɛ Mananakan fɛ I y'a faamuya o y'i kungo de ne mana dɔ yɛrɛ f'i ye koyi ne ko I ka taa ni woro y'an fɛ I ka n labila n'i tɛ n furu dɔ bɛ n furu cɛ ka ca koyi ma taa sigi o la bɔ ɲɛkɔrɔ tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ n'i ta kɛ jama ye mɔgɔ kunna n'i t'i jogo changer ne tɛ jɔ o Manana ku la dɛ n tɛ kabako ye fɛn min ka di seni a b'a fɔ kiɲɛw ne b'a dɔn e tɛ se ka ne labila o ka ne labila kɔnkɔ ye mun k'a cɛ la ne bɛ o ɲɔgɔn 2 de k'i la est-ce que e bɛ ne Ajaratu dɔn tɛ kabako ye Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan I jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna I bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Thompson on the track. Parler, imagine parler, parler. Quand parler, parler, imagine parler, parler. J'aime parler, avec un affoïté, il compte un baby té, originalité là, il a ta mature mosso. Kana se no yenga so no tebe falo na jarabi furabe bulu ay jine furate bulu be safar jarabi sabar be safar be sabar be safar jarabi sabar be safar be sabar be safar jarabi sabar be safar aywa ye mune yenela no tekichi ye mune medeka no teki play mune fori yeneka no money Jarabi kongobena, a baby serana, a jarabi minogobena, wale baby serana, itene magoto, nani faluye, nigane magoto, koroni dawuye, igana ne fisiki fasaka kanege mola koloye, ikanu serana, iga TikTok snapu, ote totuna, iga sufe message nu onu wanki benela, hey baby sabali, iga sira dinema, akadi nyegi furu me fakatani woro ye ode kama baby ali ne masonki woro ye ni molo no jolu bolo ka do molo no funda bolo ye do molo do garange de bolo ni bay de koy ikeli ni pega koy baby sabali jarabi
safar sabar baby sabali. Wow ni sabar be safar jarabi sabar be safar ni sabar be safar jarabi sabar be safar ni sabar be safar jarabi sabar be safar. Ce son est dédié à tous les amoureux. Kanu te flè, kanu te sabay, kanu i kelen pew de. Ni mɔgɔ ye kanu ka ba i hakili to a dusukun na. Kana disɛn jarabi sabar. Ni sabar be safar jarabi sabar be safar. Ni sabar be safar jarabi sabar be safar. Ni sabar be safar jarabi sabar be safar. Son jara toro. Sidi kone bagara il faut demander. Wow.